nya fi ɲɛna cogo min na sa min ye kiiri min sigilen no kɛrɛnkɛrɛnnenya la pankuru ko ale ni wolo masiri tabaw ka minɛn minnu sanna Ibrahim Boubacar Keita ka waati bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko min ye kiiri sigilamaw ye u ko k'u bɛ fɛn min bila ɲɛfɛ fala ye o ye tiɲɛ ɲinini ye ko ka fisa ni k'a fɔ k'i bɛ maaw ko k'u tɔɔrɔ o hukumu kɔnɔna na sa kiiri in a yɛrɛ kun jɔra koyi nka kunun ko baaraw daminɛna kura ye k'a sababuya kɛ i b'a dɔn k'a fɔ sɛgɛnnafiɲɛbɔw bɛ kɔmɔsuruku kan ja kunun ko ta daminɛnen nɛgɛ kanɲɛ 9 waati u y'a yira sa k'a fɔ ko yanni o cɛ maa caman kun nana koyi kana ɲɛfɔliw kɛ n'o o ye seerew ye o de hukumu kɔnɔna na sa min ye suralidonbaw ye olu tun ye laɲini kɛ sa k'a yira k'a fɔ ko maa nɔ minɛlen minnu bɛ yen ko olu kɔni ko olu dɔw bɛ yen ko halisa ko ka dɔ fara lamɛnta kan koyi o kufunni fana senfɛ sa procureur yɛrɛ n'o o ye jamana ka hakɛw ale tabɔtɔba ye kɛnɛ kan ye ale kungo sa ko maa 2 bɛ yen ko fo ka olu nɔ minɛ ko n'o ye sɔrɔsilakaw ye ko sabula k'u ye seere juguya kɛ min ye ntɛnɛn kɔfɛ suralidonbaw ye n'o ye avocat la défense ye fala ye olu fana tun ye welelumada kɛ ko ka bandaw wele sabula Ibrahim Boubacar Keita ka waati minɛn ninnu bɛ sa waati min ale tun ye wolo masiri tabaw ka minisiri ye nka bɛɛ lajɛlen kun sigilen tɛ ni min ye fɛɛrɛ ye ka se ka ɲɛbila kɛ ko in na sa o ye k'a fɔ sa basigi ni lafiya kiiri yɛrɛ bɛ se ka taa taabolo ɲuman fɛ cogo min na sa min ye procureur ye n'o ye Kɔkɛ Kulubali ye ale mun kun sa k'a bɛ nɔminɛli ta ka ɲɛsin colonel Mamuru Togo ma ani lieutenant Thio Konate ko sabula k'u ye seere jugu kɛ a ko k'a segira a kɔ fala ye min ye ntɛnɛn kɔfɛ suralidonbaw ye ani kiiri yɛrɛ labɛnbaw ni kiiri yɛrɛ kɔkɔrɔdonbaw u ye a fo ni waleya in na yaasa baaraw ka se ka kɛ basigi ni lafiya kɔnɔna na Kɔkɛ a ko ko ale kɔni tun bɛ min f'u ye seere ye seere de ye kana na kani ɲɛjɔ maaw ɲɛna ka nkalonbaw tigɛ k'o ti bɛn k'olu bi yan yaasa tiɲɛ ka se ka ɲini bɛɛ ye Kɔkɛ fo a ka nin waleya in na min ye procès in ye fala ye a bɛ ka taa dɔgɔkun 3nan na a daminɛlen ni sisan cɛ ministère public n'o o ye jamana yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka hakɛ futurabaw ye olu yɛrɛ fana ye procureur fo koyi ale ni avocat k'a ye nin min sɔrɔ nin ko nin bɛna to procès tɔ ka kɛ hakilisigi ni basigi kɔnɔna na min ye Bamasa Sisoko ye basigi karamɔgɔ ale min bɛ ka kiiri in bɛɛ lajɛlen ko ɲɛnabɔ n'ale ye président du tribunal spécial ye a ko a bɛ min fɔ maaw ɲɛna n'i taara k'i kana seereya kɛ o kɔrɔ tɛ k'i kana nkalonbaw tigɛ n'i taara k'i kana seereya kɛ doni de b'i kun koyi sabula e ka kuma bɛ k'a fɔ maa minnu ɲɛna olu fana bɛ ko caman kalama ko ninnu na koyi wa ko ni maa ma farati ninnu 2 tɛmɛnen kɔfɛ kana seere juguya kɛ fala ye ko sariyaw b'u bolo k'a bɛ boli maaw kan dɛ i welela i kana seereya kɛ nka a ma fɔ k'i kana i kana ka seere juguya kɛ k'o la sa ko yaasa procès in bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min n'o ye kiiri in ye k'a b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka faamuyali sɔrɔ nin na sabula ni maa 2 ninnu ye min kɛ nin ye a tɛ se ka bɛn sabula a kɔnnen don kosɛbɛ min ye o ko nɔgɔnin kelen fana fɛ kiiribulon ale ye jaabi di k'a yira fana k'a fɔ ko bandaw ko ni wele kun bilara a ma k'a kana ko kana bɔgɔ jeninen kan u ko ko o fana ko tɛna na se ka lamɛn nin kiiri in kan ko tiɲɛ bɛ se ka ɲini k'a sɔrɔ bandaw ale mana sabula maa caman de b'u bolo minnu kan ka lamɛn sisan sa kiiri tigilamaw ko n'o ye Bamasa n'a ka maaw ye k'u ka taa tiɲɛ ɲinini sira fɛ maaw kana kanu hakilinaw fɔ min bɛ n'i ye seere ye i k'i ka seereya kɛ k'i ka daliyaw fɔ i k'a bɔ k'a bin i bɛ min dɔn daw ma kana taa don fɛn na k'i bɛ taa maa sɔrɔnali don k'a sɔrɔ sɔrɔnalidonnaw bɛ bɛɛ lajɛlen bolo kiiri in kɔni ye sira kura min ta nin ye fala ye a bɛna n'a to maa minnu bɛ yen i b'a dɔn k'a fɔ yanni kiiri cɛ bɛɛ lajɛlen bɛ lamɛn e ta ye mun ye a la e ye mun fɔ n'o ye procès verbaux ye olu kɔnɔ kumaw tali bɛna na bɔ ka bin o kumaw la sa a kɔni kuma misɛnw bɛna na caya o tubabukan fɔ bɛ sɔn ka caya kosɛbɛ ni kiiri yɛrɛ waati bɛɛ lajɛlen ye sabula minɛnkow ni sɛbɛnkow bɛna na don a la min ye kiiri kɛnɛ k'a ye o waati fana na fala ye seere jɔnjɔnw minnu bɛ yen n'olu ye minɛnw kunbɛn ka minɛnw jigi k'u kelen-kelennin jate fo ka taa se u seyɔrɔw bɛɛ lajɛlen na olu fana bɛna na wele ka na a waati n'o ye dɔgɔkun nata in ye a bɛna na kɛ kiiri fan ye fan min na sa maa wɛrɛw fana bɛna na tuguni ka na ɲɛfɔli kɛ nin kiiri in fala ye nin bɛ sɔn ka kɛ taamasiyɛn ɲɛnama ye Mali bolo sabula maa caman bɛ farafin jamanaw u b'u jalaki min ye maa mafalen minnu bɛ yen n'olu bɛ nin kiiri ninnu kɛnɛ kan nin ye fala ye u bɛɛ lajɛlen danganiyara mun kan o ye k'a fɔ a ka kɛ misali ye maa wɛrɛw kana sɔn k'a fɔ k'u b'u ja gɛlɛya faso nafolo la k'a ta k'a dun ko foyi tɛ bɔ a la ko a ko bɛ tɛmɛ ten min ye kiiri ye a nafa bɛɛ lajɛlen tɛ ka maaw minɛ k'u bila kaso la ye koyi a dɔ ye maaw k'u tulomada fɛ maaw k'u ɲɛmada maaw k'a lajɛ waleya minnu kɛra a ye kɔlɔlɔ min se maaw ma k'o de la anw kunnafonidilaw
ana anw minnu b'a lakali u b'a to anw ka don an ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye fala ye maaw ka kow taa cogo faamu sariya ko cogo di kiiritigi ko cogo di sɔrɔdonbaw ko cogo di min ye procureur ye ka taa se avocat ntɛnɛn kɔfɛ avocat ma olu ko cogo di maa minnu yɛrɛ nɔ minɛlen don ni bisigi kɛlen don u la n'u ka kiiri yɛrɛ bɛ sen na olu fana ye min fɔ maaw k'o mɛn k'a dɔn k'a fɔ ko diɲɛnatigɛ ye ɲɔgɔn bilasira don kalanso don a b'a to don nataw la maa minnu fana bɛ yen olu na kisi a ko ɲɔgɔnnaw ma min ye kiiritigiw ye fala ye u ko k'u ti maa kɔ han u bɛ tiɲɛ ɲinini na yaasa ka se ka kɛ ni waleyaw ye waleya minnu n'o danganiya dɔw b'u bolo yanni kiiri ale kuncɛli cɛ fala ye n'an bɔra cour d'appel la tribunal spécial fala ye an bɛ taa cour constitutionnel kɔnɔna na n y'a f'i ye k'an bɛ kiiri kɛnɛ ka bi koyi cour constitutionnel ko ale ye sɛbɛn di sɛbɛn min n'o bɔra Mali yɛrɛ ka journal officiel kɔnɔ a bɛ fɔ min ma sa ko journal officiel du Mali n'o ye JO ye nanzaraka a tɔgɔ o ye fala ye kibaruyaba fɛn fɛn bɛ yen koba fɛn fɛn mana na kɛ jamana tɔgɔ la ale journal de yamaruyalen don k'o bɔ ale fana ni lessor tɛ kelen ye fala ye n'i bɛ fɛn fɛn ɲini sariya la i bɛ fɛn fɛn ɲini ko bɛ Mali kun kan n'a kɛra don min hali ni kari don olu b'a bɔ k'a jira k'a fɔ ko nin kɛra nin don in o bɛ mara ye olu ka baarakɛyɔrɔ bɛ kuluba olu ni maa tɔ si ta tɛ kelen ye fala ye n'o ye journal officiel ye ale de ye a ka bɔli la nin kalo in tile 23 k'a da maaw tulo kan ko dɔ kun taara plainte don Assimi contre la cour constitutionnelle la han fala ye ko maa min ye plainte in don sa a kɔni kun ko de ko ka Assimi gɛn ka bɔ baara la koyi ko Assimi ye a kalekan sɔsɔ ko sabula ko min ye baara min ye n'o kalifara la sa malidenw k'a tɛ ka olu sago kɛ bi min ye kiiri min bɛ yen n'o o ye cour constitutionnelle ye olu ko ko kamalen y'i sinsin min kan ka taa n'a ye tiɲɛ don maliden don olu bolo don a ka kiiri kɔrɔ n'o y'a ka laɲini ye requête in yɛrɛ n'o y'a ka laɲini ye a y'a don mɛ kalo tile 16 fala ye cɛ in tɔgɔ de sa ko Sayidu n'u b'a wele ko Sekina Jalo a yɛrɛ ka kow bɛɛ lajɛlen n'o y'a ka laɲini ye a taara da cour constitutionnelle la mɛ kalo tile 19 numéro min tun b'a la sa o ye Zoro de ye greffe la n'o o ye cour constitutionnelle greffe ye a ko sa ko ale ta ye min ye ale tɛ fɛn wɛrɛ kɔ koyi Assimi yɛrɛ de ka bɔ jamanakuntigiya in na ko sabula k'a ye faso janfa ka kɛ ni an ka sariya sunba siginiden 73nan ye siginiden min n'o bɛ tali kɛ an ka sariya sunba kura in kɔnɔ sariya sunba kura min sigira sen kan juillet kalo tile 22 san 2023 fala ye min ye laɲinikɛla in ye a ko ale kɔni ka laɲini ye tɛ fila ye dɛ Assimi y'a kalekan sɔsɔ a ye sariya sɔsɔ wa min ye baara min n'a bɛ k'o kɛ bi fala ye o t'ale kuntilenna ye kiiri tigilamaw ko k'a y'i sinsin siginiden min yɛrɛ kan ka taa n'a ye dɛ ko o yɛrɛ de b'a jira k'a fɔ ko sɛbɛn in yɛrɛ de tɛ se ka tɛmɛ mɛnɛ ko o bɛ mun fɔ fala ye n'i ma ɲɛ k'i bɛ jamanakuntigi nɔ minɛ fo k'a sɔrɔ wasabulon bɛ yen wasabulon tɛ yen o ale ko haute trahison wasabulon de bɛ sigi k'a fɔ ka vote kɛ k'a fɔ k'a kɛra fala ye cour constitutionnelle ko o tɛ yen ko ni assemblée tɛ yen maaw ye kala ta assemblée min ye olu se k'u da don cɛ ka sɛbɛn na han anw dun b'a dɔn k'a fɔ kabini san 2020 assemblée tɛ anw fɛ yan kalata ma kɛ anw fɛ yan CNT min bɛ yan an ye sugandili de kɛ bɛnkan kɔnɔna na k'u sigi ka décret kɛ k'u sigi fala ye u ka wasadenya baara kɛ nin cour constitutionnelle kelen fala ye ale de y'a fɔ CNT mɔgɔw ɲɛna fana k'a tɛ se ka f'u ma ko honorable koyi k'u ye conseil national de ye u ka baara kɛ n'o cogo ye kiiri yɛrɛ a ɲininkala n'o ye cour constitutionnelle a waati a ye nɔgɔ bɔ kumaw la pewu ka kɛ ni CNT ye nka a m'a fɔ k'u tɛ se ka baara kɛ dɛ a m'o fɔ dɛ a ye dan de sigi u ye anu kan ka se ka baara kɛ cogo min na o hukumu kɔnɔna na ka bɛn ni waati min ye cour constitutionnelle ka nin jaabi ye fala ye a kɛlen don ka ɲininkali bonya kosɛbɛ kiiri tigilamaw fɛ yen min ye laɲini ye sa n'o o ye wasabulontanya in ye k'o ye kɔlɔlɔba de ye o man ka to sen na ko f'an ka taa kalata la sisan sa maa minnu tun bɛ yen n'olu tun bɛ ka nin ko in ɲɛɲini olu y'a yira sa k'a fɔ ko kamalen ka laɲini ko yalama ko nin dɔrɔn don wa dɔw fana dun y'a yira k'a fɔ k'a b'a kalama cɔ k'a dɔn k'a fɔ ko fanga min b'an kunna nin ye ko sɔrɔdasi fanga don min ye fanga min b'an kunna nin ye jamanadenw ka fanga sigilen don fanga min b'an kunna nin ye fala ye a ma taa kalata la koyi maaw nana cogo min ko bɛɛ lajɛlen b'a dɔn CNT sigira cogo min bɛɛ lajɛlen b'a dɔn cour constitutionnelle fana taara n'a ye sariya min fɛ fala ye o y'a kɛcogo fana ye sariyatigiw ka fɔ la ko min ye kamalen ye a ka laɲini bɛnnen a n'a ka kan nka sariya fana bɛ min wajibiya cour constitutionnelle ma fala ye o fana minɛnw ma dafa ni nin sugu bɛ kɛ tɛmɛsira minnu b'a la ni sariya b'olu yamaruya k'a kɛ
o dɔ fɔlɔfɔlɔ o ye Assemblée nationale de ye o tɛ Mali kɔnɔ bi cɛ ka laɲini nin ye a bɔlen a ma ka kɛ ni Cour constitutionnelle ale jaabi min d'a ma nin kalo in kɔnɔna na k'a yira k'a fɔ sa k'a tɛ tɛmɛ nka Falaye a kuma cayalen don dɛ an ka président Kuturu kun gɛn dɔ ye nin ye ka bɔ fanga la koyi a ja ka gɛlɛn dɛ an ka Falaye sariya fana b'a yamaruya a k'a kɛ dɛ nka a kan ka kɛ hukumu kɔnɔna a m'o de dɔn min ye sariyatigiw ye Falaye u ko nin bɛ daba de yɛlɛ da min ni maaw kan ka faamuyali kɛ k'a dɔn k'a fɔ bi bolodi ɲɔgɔnma o de ɲɔgɔn tɛ ka koto ɲɔgɔn ta la ka bɛnw sigi sen kan yanni kalataw ka sigi an ka jamana kɔnɔna na ka baaraw kɛ ko nka ko maa kan ka sɔmi min na Falaye ko yalama ko cɛ ka laɲini yɛrɛ kun ye a ka tɛmɛ ye wa ko walima a m'a kɛ de ka kuma wuli min bɛ kuma da di maaw ma maa minnu wulilen don k'u jɔ bi k'a fɔ ko u tɛ fɛ ka furandala fanga in ɲɛna wa ɲininkaliw caman kɔni kɛlen ɲininkali dɔw yɛrɛ bɛ yen Falaye olu yɛrɛ bɛ tali kɛ sariya suma yɛrɛ mɔgɔw ka baara kɛcogo la ko a na to sa bɛɛ n'a dɔn k'a fɔ maa min bɛ yen bi n'o kan ka sariya sigi sen kan ni sariya baaraw kan ka kɛ olu fɛ ko bɛɛ na tila ka olu dɔn halisa Falaye an bɛ to kiiri bunakun kan koyi parti politique kɔrɔ minnu cira an ka jamana kɔnɔ u tun ye wulikajɔ kɛ min ye maître Muntaka Tall ye ni ale ye surunalidonbaga ye ale ni surunalidonbaga wɛrɛw n'o ye avocat ye olu wulila ka taa Bamako tribunal so 7 la min ye grande instance min bɛ commune fɔlɔ la ka taa se commune 6nan ma u ye sɛbɛn don nin bɛɛ lajɛlen na k'u ma jɛn ni partiw cili ye ko k'u bila u ka hakɛw kɔnɔna na a waati Muntaka bɔra ka ɲɛfɔli kɛ ka communiqué ci an ma ka ɲɛfɔli kɛ an ye min ye parti politique ye u ka surunalidonbaga n'o ye maître Muntaka Tall ye ni ale yɛrɛ parti politique ɲɛmaa kɔrɔ ye a ye communiqué kura bɔ Falaye nin kalo in tile 25 k'a yira sa k'a fɔ ko min ye baaraw ye olu ye mun laɲini kɛ ko a ko bɛ senna koyi ko min ye tribunal ye n'o ye k'a daminɛ commune fɔlɔ la ka taa se commune 6 ma ko olu kɔni dɔw y'a yira sa k'a fɔ ko juillet kalo nata o tile 7 n'a tile 8 k'u n'a lajɛ ko ka jaabi di ko nka min ye sigida 3nan ye sigida 4nan ni sigida 5nan kiiriso k'olu ko k'olu tɛ se k'u da don kuma in na k'u y'a ɲini parti politique kɔrɔw fɛ Falaye section administrative cour suprême k'u ka taa ye ko o ye u taa yɔrɔ ye ka taa nin ko in bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ ye tribunal minnu sɔnna sa k'u lamɛn n'o ye 6nan ye filanan ale ni tribunal min sigilen don police wɛrɛ criminalité kunna ko u na taa olu fɛ sa ka taa ko bɛɛ lajɛlen lajɛ kiiri kɔni dɔgɔdalen don yaasa ka se ka nin ko ninnu ɲɛdɔn min ye maître Muntaka Tall ka sɛbɛnni fana kɔnɔna Falaye a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye laɲini min kɛra cybercriminalité la ka ɲɛsin Bitɔn Mamari Kulubali ma ani Mulayi Keyita ko olu fana kumaw bɛ sen na ko sabula k'olu y'a yira k'a fɔ k'u ye nɛnini kɛ wulikajɔ senfɛ min kɛra mai kalo tile 3 n'a tile 9 k'o sɛbɛn kɔni o dilen don bi min ye cybercriminalité parquet ma ale kan ka baara kɛ o la k'o kɔni fana m'u ka sɛbɛn fili kɛrɛfɛ fɔlɔ ko nka ko min ye maa kofɔlen ninnu ye Muntaka Tall ka sɛbɛnni don dɛ Falaye ko min ye sutura birifini min n'an b'a fɔ ma ko immunité parlementaire k'o t'u kan koyi ko ka kɛ ni sariya suma min yɛrɛ b'an kunna nin ye n'o sigira sen kan juillet kalo tile 22 san 2023 ko sisan min ye ninnu nana kiiriwa u tɛna kiiriwa ko bɛna ɲɛbɔ sira min fɛ Muntaka Tall ko k'o na kɛ politique na sira ye sa ko k'o kofɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna sɛbɛn minnu tun bɛ olu bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la Falaye o de ye nin ye ka kɛ ni laɲini min bɛ yen ni parti politique bɛ k'a kɛ bi ka se ka ɲɛ sɔrɔ an bɛ taa fan fɛ yan'an ka segin ka na min ye